Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on peut tu connais ça. Ah, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doudri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numéro flani warici wari sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomike tu no bi fe ka usendo angani joina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sefa wari wa mugandi emadon ukadi aw kana konomike wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔn jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fana kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan
naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
Ambe aw bela jelen fo ka aw waleɲuman dɔn bi wulada in na an bena na taa Buguni mara la. Buguni kɔnɔna na an bɛ taa ngalaminakaw fɛ yen. U y'a kɛ ngulamina ye nka ngalamina don. Keba kɔrɔ ko an ka Ala minɛ. Samuru kɛlɛ kelen dugu in maaw de ko sa ko an kɔni ye anw ye Ala minɛ. O de ye dugu tɔgɔ yɛrɛ kɛ ngalamina ye. U y'a yɛlɛma sisan i b'a dɔn tubabuw ka sɛbɛnni cogo n'an ka fɛn fɔ cogo tɛ kelen olu y'a kɛ ko ngulamina. N tɛ ngalamina don dɛ ngala kelen in dɛ an k'ale minɛ dɛ an bɛ taa ye kunun ko furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi ye a taara baara belebele kɛ yen baara min kɛba ni maa bɛ se ka a k'i bolomadayɔrɔ ye k'a kɛ jigisigiyɔrɔ ye ka kɛ ni nin waati in ye an b'a fɔ sa n ko min ye lithium ye n'ale ye dugu jukɔrɔ nafa ye diɲɛ kɔnɔ bi jamana belebeleba minnu bɛ yen n'olu ye jamanaba 5 ye kɛba minnu bɛ lithium bɔ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ olu fɛ han kɔkan kibaruyaw la an na taa Faransikaw fɛ yen ka taa Côte d'Ivoire min ye dugu tɔgɔ ye di RDC ale ni Rwanda olu dɛsɛlen don ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Algérie fana ni Faransi bɛn tile tɛ olu fana ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ni Mali keba an ye CEDEAO ka communiqué CEDEAO t'a fɛ ka i bolo bɔ ninnu kan dɛ nka u kɔni ko ka kɛ ni u yɛrɛ ka sariya ye n'o ye u ka tɔn sariya ye n'u tɛna n'o sɔsɔ janvier kalo tile 29 ko in a bannen don han AES jamana ko segin ko kuma kɔni k'o t'a la pewu k'an k'o effacer ka bɔ an hakilinaw la pewu ko segin k'o kuma tɛ a la keba min ye an yɛrɛ fɛ yan fana i b'a dɔn k'a fɔ président n'ale taara yɔrɔ o yɔrɔ ani dugudenw bɛ kuma ani dugudenw kumana bugunikaw fana fɛ yen anw ye layidu di mɔgɔw ma n ko carte biométrique a dilanyɔrɔ bɛ sɔrɔ Bamakɔ commissariat minnu na an bɛna na olu tɔgɔ di mɔgɔw ma wa an y'olu sɔrɔ han keba an n'o fana di wa olu ye baara yɛrɛ daminɛ ka ban sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Keba kabi bi dugu jɛra fo kana se sisan ma énergie a maaw minisiri mun bɛ kuran ni jiko kunna ka taa fara jamana musaka minisiri kan minisiri min fana bɛ n'o bɛ jamana jagokɛkow kunna keba ma fali wa ɲɔgɔn ye ale ma kun fori fɔlɔ keba nka an ye min mɛn a bɛ n'a fɔ premier ministre ye i bolo ɲɛsi yɔrɔ dɔ la o ka fisa kosɛbɛ baara bɛ na kɛ ten sabula u ye ɲɔgɔn ye kunba fɔlɔ min kɛ sɔgɔmada in na fo kana se tilelafana dun wagati ma hakilinaw olu bɛɛ lajɛlen taara miirina kelen na premier ministre y'a salo o wagati min kɛba yan'u ka doni cɛ maaw y'a yira an na k'a fɔ ko n'a tora o kan u bɛ ka sɛbɛn minnu labɛn ko an bɛ sɔn ka kibaruya duman mɛn nka an bolo ma d'a kan fɔlɔ dɛ yɔrɔ kuranko kuma sisan ale ni carte biométrique ni passeport ni fɛn tɔw olu de kɔni kuma gannen don kosɛbɛ bi an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ donc premier ministre kɔni ko a ye bɛndɛgɛ mɔli kun fɔlɔ min kɛ o bɛ maa hakili sigi n'o sera ka lawaleya a ka ca Ala fɛ caman
bɛ bɔ kurantigɛ la nka an b'a to an tɛgɛ ka da gafe in kan a kun cɛra lase kun cɛra min ka kɛba sabula bi na kɛ a barabila fɔli ye a tɔ bɛna kɛ lawaleyali de sisan a bɛ fɔ min ma sa ko feuille de route k'a lawaleya o baaraw olu de bɛna sigi sen kelen kan n'o tɛ kabini dugu jɛra ɲɔgɔnlajɛ in ale bɛ premier ministre a ka baarakɛyɔrɔ la i n'a fɔ anw y'a fɔ cogo min k'a bɔra juma tɛmɛnen na k'a bila bi sɔgɔmada in na sɔgɔmada in na fana u ye baaraw olu daminɛ AES jamanaw ko segi ko kuma tɛ olu fɛ tuguni ka segi ka taa min ye CEDEAO kɔnɔna na kɛba hukumu kɔnɔna na Mali Burkina Niger u y'a yira k'a fɔ sa ko u ka jamanaw u tɛna u datugu CEDEAO jamanadenw ye CEDEAO jamanaden n'i b'a fɛ ka na baara kɛ yan n'i b'a fɛ ka na taa fan o fan fɛ jamanaw sariyaw ye mun fɔ n'i b'olu bato visa kɔni u tɛna o jagoya u kan min ye sɛbɛn in ye ale fasirila nin kalo in tile 14 Mali télévision soba Burkina télévision soba Niger télévision soba olu ye kibaruyaw da jamanadenw tulo kan AES jamanaw ko fana olu tɛna na ban fiyewu maa o maa ni ka mobili bɛ bɔ fana CEDEAO jamanaw la ka don an fɛ yan ban tɛna na kɛ a ma sariya minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na a na taa o ta sira fɛ donibatalaw minnu fana bɛ yen n'o olu ye minnu bɛ maaw ta ka bɔ jamanaw la ka taa jamana wɛrɛw la olu fana o sariya kelen de sigilen n'u kan nka maa dɔw bɛ yen u tɛna na jɛn n'olu donni u ka jamana kan olu fana maaw u b'olu fana fɔ ka baara kɛ ni o ye nka min kɔni ye k'a fɔ k'olu de ka segin kɔ ko ka taa don CEDEAO la k'o kuma banna pewu kɛba ko maa ka ni da ka miiri n'o ye k'o tɛna na kɛ tuguni i b'a kalama k'a fɔ ko kabini nin ko in ma kɛ Côte d'Ivoire kaw olu ka jamana minisiri ni o y'u ka jamana minisiri min bɛ yen n'ale bɛ u ka jagoko ale ni baarakɛyɔrɔ belebelebaw n'o ye industrie ye o ko kunna kɛba Sulemani Jarasuba ale ko min ye CEDEAO ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ CEDEAO mana bɛnkan fɔ k'o tɛna na foyi bɔ olu ni Mali cɛ baara la kuma tɛ olu ni Mali bɛ sanni feere min kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ olu ni Mali bɛ baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔrɔ ko ta na siraw la kɛba Côte d'Ivoire kaw u ka Sulemani Jarasuba ale bɔra k'o kuma jɔlaka don a Sulemani Jarasuba kɔni o ye masigika ye dɛ ayiwa ko o tɛna na yɛlɛma don olu ni Mali cɛ la maa caman fana y'a yira k'a fɔ ko waleya in n'a sera ka sinsin a da ka di AES jamanaw la dɛ sini sɔgɔma kɛba an bɛna n'an da don nin de la n'o ye AES ale ni CEDEAO ye an ta n'an bila ye mun ye nin ko in na a bɛ mun ɲɛ an ye an bɛ mun sɔrɔ an tɛ mun sɔrɔ mun bɛ se ka kɛ an ma an na dɔn ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min na wa min ye CEDEAO jamana caman ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu ni ninnu wa ayi u tɛ ɲɔgɔn bila dɛ CEDEAO décision i b'a dɔn nin ko in komi an tɛ kado kɛnɛ kan an n'a to sini sɔgɔma la ka ɲɛfɔli kɛ kɛba n'o tɛ CEDEAO yɛrɛ ka conférence ko 66 de tun don min kɛra Abuja kaw fɛ yen a ye tali kɛ kuma kelen pe dɔrɔn de kan han Mali Burkina Niger olu k'a fɔ ko u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna na kuma fanba ye tali ko de kan u ye kuma wɛrɛw fɔ sa nka nin kɔni de kɛra a kuma la fanbaw ye jamana saba in kɔni ko ni Ala sɔnna a ma janvier kalo na bon an ka continuer an tɛ CEDEAO la bilen quoi mais n'i ye ne ɲininka Mali ma bɔ CEDEAO la dɛ CEDEAO yɛrɛ de ye Mali gɛn ka bɔ CEDEAO kɔnɔ munna CEDEAO sariya olu ko kalo 6 kana dan kalo 6 o ka kɛ san 60 ye an t'a la kabini kelen Asimi ko bɛ élection ko kuma b'a da k'a ka élection ko in Asimi ko bɛ élection ko kuma b'a da k'a ka élection ko in bila k'an k'an ka jamana libéré an mago b'o dɔrɔn de la élection ɲini kun ye président ɲuman ka ɲini ye an y'a sɔrɔ ka ban a ka continuer
mɔgɔ ma ci k'a ka élection kɛ dɛ k'a k'a dabila k'a ka an ka jamana libéré ni Mali libéré la a tɔ an b'a ɲɛɲini. Salam alaikum. Ayiwa an kɔni ma kuma baba minnu da k'o bɔra CEDEAO la kuma ba fɔ kɔni ka nɔgɔ a bɛ taa ma taa la ko IB Niger depuis ala ye mɔgɔ si da baara de ka d'a ye a ka baara bɛɛ bɛ se ka taa kɛ damada ye burusukɔnɔmɔgɔw bɛ k'o balo yɔrɔ bɛɛ feere k'a kɛ fɛngɛw ye k'a di waatiw ma k'o feere a yɛrɛ tɛ baara kɛ denmisɛnw ye u bɛ damada la ne laasi min ne bɛ damada datugu bɛɛ ka taa baara kɛ n'an bɔra CEDEAO la a ka jija dɛ min bɛ fɔra a kana lo yasa u ka baara kɛ dɔ kɛra suɲɛri na suɲɛri tɛ mako ɲa i bɛ yɛrɛ fago i bɛ denw fago. An bɔra CEDEAO la an yɛrɛ tun bɛ se ka to CEDEAO la yɛrɛ hali n'an ka faamaw kuma an bɔ CEDEAO population yɛrɛ tun b'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la donc pour te dire que foyi tɛ nisɔndiya kɔ foyi tɛ fête kɔ wa an bɔra la i m'a fɔ k'a kalanna décision kalanna surɔ wa donc le 16 ya donc bi an ka souveraineté yɛrɛ totale yɛrɛ sɔrɔla bi. Mali ka boli CEDEAO la AES ka boli CEDEAO la mon ami a nisɔndiya mun bɛ ne la bi mɔgɔ t'a dan dɔn fo masa tala n yɛrɛ. Ni Mali CEDEAO la a diyara ne fo ka hakɛ tɛmɛ parce que mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye fɔlɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ i yɛrɛ de don mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ da i bɛ k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ ka i to mɔgɔ la jɔnya la i tɛ k'i yɛrɛ ta ye habada o de la n y'a mɛn ko an bɔra CEDEAO la vraiment n'i y'o ɲininkali kɛ na an bɔli diyara ne ye bi a diyara ne ye sini. Mali bɔra CEDEAO la diɲɛlatigɛ foyi tɛ kɛ ni degun t'a la a daminɛ degun bɛ k'a la mais maa n'i tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka degun sɔrɔ. Mali bɔra CEDEAO la diyara ne ye parce que CEDEAO ko ni tiɲɛ t'a ko la namaratɔ tɔn de don n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ jamana joli mɔgɔ de tun b'an fɛ yan nɔ n'o tun ye MINUSMA ye an balima caman sara kɛlɛ na camanba foyi ma se ka ɲɛnabɔ a la vraiment Mali bɔra CEDEAO la a diyara ne ye bi a diyara ne ye sini. Mali bɔra CEDEAO la o tɛ problème ye CEDEAO sun turula Mali kɔnɔ yan a bɔnna Mali kɔnɔ yan foyi ma tiɲɛ o b'a ɲimi o k'a ɲimi n'o t'a ɲimi fana o k'a ɲimi donc ne tun bɛ min fɔ président Assimi ye miyanka don mais ne fana miyanka ye a ka jija élection ko kuma min bɛ adamadenw da k'a fɔ ko k'a jo ta k'a bɔ ta an t'o la dɛ jamana in a ka libéré o ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini ka bila ayiwa o ka tɛmɛ an ka baara ye. Mali bɔ CEDEAO y'a ɲɔgɔn ko ɲuman ma kɛ a ka ɲi a ɲala fo ka sa danna parce que waati bɛɛ bɔrɔkɔ juguya n'o bɔra an kunna Mali ka ɲi waati bɛɛ ko kura i ka bɔ o ko. Ni maliyɛnw sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan foyi ma ɲi ka bɔ foyi tɛ yen k'i bi don a la ka bɔ a la ko gɛlɛya t'a la a gɛlɛya n'an y'a kun hɛrɛ bɛ ɲɛfɛ a bɔli de ka di ne ye mais a tɛ se ka ɲɛ fara ɲɔgɔn kan kɔ an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra n'Ala sɔnna Mali bɛ taa ɲɛ. n'a ma bɔ a bɛ mun ɲɛ e k'o fɔ ne ɲɛna a ye kɛlɛ mun ɲɛ e k'o fɔ an ɲɛna fo k'an di sɔrɔtiw ma puissances ma u b'an kɛ u sago ye ko an dɔw sago ka taa an kan ka mun kɛ olu de b'o fɔ an ɲɛna sago tɛ anw na olu yɛrɛ tɛ sɔn fɛn ma u b'a fɔ anw de k'o kɛ donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa an ka cɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko dɔ ka kɛ sa an kana taa ɲɔgɔn bila fili la e ye jɔn bɔlen nɔgɔ la min b'i jija yɛrɛ ye jɔn bɛ yɛrɛ sɔrɔ i ma sɛgɛn kɔlɔsɔn bɔlen ka bɔ sanfɛ ka co o bɛ kɛ wa an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa an ka kodɔn an yɛrɛ ye baara tɛ kɛ sɔrɔ tɛ kɛ n'i ma ɲani fo baara ka kɛ de an tɛ se foyi la ɲɔgɔn critiquer o ka ɲɔgɔn jalaki dɔrɔn a banna an yɛrɛ tɛ sɛbɛkɛla ye wa an tɛ solution fɔ ɲɔgɔn ɲɛna minnu bɛ maloya san joli san birika u ye mun kɛ foyi toujours an nɔna ko k'i jigi sɛbɛ mɔgɔ la e bɛ n'i jigi sɛbɛ mɔgɔ la k'i jigi bɔ Ala la e bɛ fɛn sɔrɔ wa. Mali ka bɔli CEDEAO la tiɲɛ yɛrɛ la o diyara ne ye o diyara ne yɛrɛ de san joli an ka laɲini ye fɛn min ye Mali ka se an ka se k'an yɛrɛ bɔ CEDEAO ka bolo kan non ne nin kɛra an bɔlen CEDEAO la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ɲɛmɔgɔw fo k'u barikada nin ko la a diyara ne kɔni yɛrɛ Dawuda ye yɛrɛ. Ayiwa nin tun ye Keba Jalo ka munumunu salo ye Bamakɔ dugu kɔnɔna na mɔgɔw k'olu hakilina sɔrɔ an ka bɔli la CEDEAO la n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na carte biométrique sécurisée ko la an tun y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ tun ye ŋaniya ta sa ka carte in ka 8,8 dilan a 8,8 o bɛ bɛn maa minnu kan ka taa kalata la nka o kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen ni baara in kalifalen don olu la sa ɲini n'olu fɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye degun sɔrɔ u ka carte ko la n'a tununa u bolo walima minnu b'a fɛ ka kura dilan yaasa ka se ka o kɛ sa olu kɔni photo ka taa se u ka baarakɛyɔrɔ ma an'u ka bugunatigɛ tɔw bɛɛ lajɛlen o kan ka kɛ jɛkulu min fɛ sa jɛkulu de kan ka o baara kɛ yaasa maa minnu b'a fɛ sa k'o se k'u ka carte d'identité biométrique kɔni k'a ta kura sɔrɔ commissariat minnu bɛ yen n'i bɛ se ka taa olu la
o ye Bamako commissariat damadɔ ye premier arrondissement o bɛ o la ale filɛ nin ye Samori ka kɛlɛkɛdenw kɛrɛfɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ cogo min 4e arrondissement o bɛ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen 5e arrondissement o bɛ Amdalayikaw fɛ yen 7e arrondissement o bɛ Sogonikɔ yan 9e arrondissement o bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen 14e ale bɛ Amdalaye ACI la donc ninnu commissariat damadɔw an na to ka segin a kan mɔgɔw ka se k'a dɔn ka bɛ se ka t'u ka carte biométrique dilan yɔrɔ minnu na a baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban 1er arrondissement 4e arrondissement 5e arrondissement 7e arrondissement 9e arrondissement ale ni 14e arrondissement olu de kɔni ye yɔrɔw ye carte d'identité biométrique i bɛ se ka taa dilan yɔrɔ minnu na ka se k'i ka sɛbɛn sɔrɔ Keba kunu koba tun bɛ yen koba tun bɛ Buguni mara la min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye ale taara lithium n'o ye dugujukɔrɔ nafa dɔ ye ka taa o bɔ Ngulaminakaw fɛ yen kilomètre 65 o de b'a ni Buguni dugu kɔnɔna cɛ nin baaraba min sigira sen kan sa Mali ale ni Chine jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma don Chinois olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o y'u ka baarakɛyɔrɔ belebeleba ye n'o ye Ganfing ye olu de kɔni ye sanu dugujukɔrɔ nafa ye n'o ye lithium ye ale bɔli baaraw kɔni boloda an fɛ yan a yera sa k'a fɔ min ye furancɛla fanga ale ka baara belebeleba min n'o o bɛna jamana in fisaya jamana in ma kosɛbɛ Keba a belebeleba fɔlɔ ye nin ye a tɔw bɛ sira la kanale i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ laseli kɛ cogo min na sanubɔyɔrɔ in kɔni a yɛrɛ bɛna na baara kɛ ni musaka min ye sa o ye sefa wari miliyari 680 ye kɛmɛ siradala Mali jamana ale ta ye 30 ye a la kɛnɛ ye tigilama minnu bɛ Mali kɔnɔna na n'olu b'a fɛ ka don a ko la sa olu ta ye 5 ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ baara kɔni maa 2000 bɛna na baara sɔrɔ yɔrɔnin kelen ni yɔrɔ in dayɛlɛ la sefa wari miliyari 25 o kɔni bɛna na kɛ sa maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ sigidaw kɔnɔna na olu bɛ se ka o sɔrɔ cogo min sirabakow bɛ o la ekɔlikow b'o la kɛnɛyakow bɛ o la min ye sigira maaw kɔni olu ka o musaka in o baaraw ko olu yɛrɛ daminɛna ka ban n'o ye sefa wari miliyari 20 maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sɔrɔdasi kɔrɔ minnu bɛ Buguni olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugutigiw ni kabilatigiw ni chrétien diinɛ maaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yen baara belebele in nin y'a kurubo karili ye jamanakuntigi fɛ yaasa sa min ye Ngulamina ye a baara bɛ se ka don sen na cogo min na Keba kɛnɛ ka ye Asimi a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ bamanankan na an ka jɛ k'o lamɛn yɔrɔ in ale nafa la. An bɛ foli bila Maliyɛn bɛɛ la ka foli bila Bugunina lamini bɛɛ la k'Ala barikada Ala min y'a to an ye bi don ye bi an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye Ngulamina mine de lithium an b'o kurumukali la an b'o dayɛlɛ bi o ni baara in sabatira Ala ni Maliyɛnw ka laɲini hukumu kɔnɔna la ni ma laɲini k'a fɔ ko ka jamana dugujukɔrɔ fɛn nafolo o ka kɛ jamanadenw sago la o de hukumu kɔnɔna an ye wulikajɔ caman kɛ mun b'a to ka gafe kura dilan gafe min b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati o kɔnɔna cogo min na ani Chinois ye bɛnkanko la Ala barikala bi o kɛra latigɛ ye an bɛ foli bila jamanadenw ye hukumu kɔnɔna la ka foli bila Bugunina gouverneur a maire ana chef de village ana ladatɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a bɛna fɛn ma yɛlɛma an ka sɔrɔ hukumu kɔnɔna ani jamana ta ɲa ni jamana yiriwali hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ miliyari 680 o kan ka sɔrɔ musaka bɛɛ la o musaka ninnu n'u y'u ka feere kɛ ka ban u b'o wari lasegin na Mali bangiw la o b'a to an ka jagokɛlaw olu bɛ se k'u ka baaraw kɔntinɛ n'u ka baara k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ a hukumu kɔnɔna la bangiw wari bɛ circuler mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ circuler baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to fɛn caman bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ o de tun tɛ kɛ fɔlɔ n'u tun ye fɛn min feere ka ban u t'a lasegin an ka jamana kɔnɔ o bɛ tun bɛ kɛ waleya min b'a to wari bɛ dɛsɛ an ka bangiw la mais ni mun bɛna kɛ sisan ni miliyari 680 n'u ye feere kɛ ka ban u bɛ segin an ka bangiw kɔnɔ o b'a to an ka jagokɛlaw u bɛ se ka baara caman kɛ o hukumu kɔnɔna na min b'a to jamana bɛ yiriwa cogo min na o fana tɛmɛnen kɔ nafa dɔ kan ka sɔrɔ a la n'o bɛ miliyari 71 ɲɔgɔnna ma n'i y'a lajɛ 100 sira la o 30 o bɛ na o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛyew ma donc o bɛɛ b'a to an ka jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na ani n y'a jateminɛ fana contenu local n'o ye sariya dɔ n'an y'o ta o b'a to baara fɛn o fɛn kɛ minɛn kɔnɔna la minɛn fɛn bɛ se ka sɔrɔ Mali la yan Mali opérateur économique olu de bɛ na n'o minɛnw ye a bɛ se ka kɛ ciment ye a bɛ se ka kɛ carburant ye a bɛ se ka kɛ tôle ye fɛn fɛn bɛ n'a bɛ sɔrɔ Mali la olu bɛ na n'o fɛn ninnu ye mun b'a to baara bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a lajɛ wari tɛ jɔ fo miliyari 400 ɲɔgɔnna ma donc ka welewelekan bila an ka opérateur économique ma ko so filɛ a boli kɛnɛ filɛ u ko jija nin ko in a da kana to an na o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye min fana kan ka
bara dɔ kɛ mun b'a to Buguni la lamini bɛ yiriwa cogo min na o hukumu kɔnɔna la miliyari 25 o labilalen don baara kama o bɛ se ka kɛ ekɔliso jɔli ye o bɛ se ka kɛ an ka kɛnɛyaso jɔli ye o bɛ se ka kɛ siraw dilanni ye o bɛ se ka kɛ kuranko ɲɛnabɔli ye mun b'a to an ka duguladenw bɛ se ka lafiya cogo min na nin kɔni bɛ kɛ sababu ye ka dɔ b'a gɛlɛya la a tɛna bɛɛ ban pewu mɛ a bɛ caman bɔ a la fɛ jigiya don o bɔra ka fɔ n ɲɛna sisan ko denmisɛnnin 2000 ɲɔgɔn na o bɛ ka baara kɛ yan n'i y'a jateminɛ o bɛɛ ye dɔ ye o tɛmɛnen fana kɔ an ka kɛnyɛrɛyew kan ka baara min kɛ ni an telaka sina ninnu ye ni miliyari 400 bilalen b'o baara kama o b'a to minnu bɛna ni carburant ye ka simanw san ka tɔle san o bɛɛ bɛ kɛ sababu min b'a to baara bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye baara kuntala surun ani baara kuntala jan o fana tɛmɛnen kɔ u kan ka dɛmɛ min don dugu Buguni lamini na mun b'a to Buguni bɛ yiriwa cogo min na an lamini o kan ka bɛn miliyari 25 ma o miliyari 25 ekɔliso kan ka jɔ la siraw kan ka gulon la ani mun ye kurankulu bɛ kan ka ɲɛnabɔ kɔnɔna la donc bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye min b'a to baarako bɛ nɔgɔya cogo min na minnu bɛ baara surunnin sɔrɔ ani ka baara kuntalajan sɔrɔ hali bi an bɛ foli kɛ hukumu kɔnɔna la n bɛ foli fana bila ministre des mines ani ministre des finances olu min ka wulikajɔ a to bi nin ko in kɛra latigɛ ye k'a f'u ɲɛna fana sisan baara de b'u bolo sisan u k'u hakili to jamanadenw ka hakɛ la nin baara daminɛli fɛ o t'a bannen hali bi u k'u hakili to jamanadenw ka hakɛ la min b'a to jamanadenw ka hakɛ o bɛ sabati cogo min na ani ka tila ka maliyɛnw fo u ka muɲu n'u ka sabali la sabula d'accord nin baara fɛn bɛ ka kɛ bi nin bɛ ka kɛ muɲu ni sabali kɔnɔna la ni gɛlɛya bɛ mankan bɛ nin baara tɛ se ka kɛ hali bi a ka kan an ko foli bila jamanaden bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ fana an bɛ foli bila an telaka ninnu ye chinois société min tɔgɔ Ganfin ani ka tila ka foli bila Chine jamana bɛɛ ye n'olu bɛ jɛɲɔgɔnya la bi ne yɛrɛ ka bɔli la Chine an y'a ɲini k'an ka jɛɲɔgɔnya k'a layɛlɛn sanfɛ ka kɛ niveau stratégique ye o de y'a to nin baara bɛ nɔgɔyara hali bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen na a baara yɔrɔ bɛ kɔfɛ ka na n'Ala sɔnna ma caman bɛ ɲɛnabɔ n bɛ bɔ kuma la. Keba Ala ka nin ɲɔgɔnna caya dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ to ko foyi la koyi Asimi i ɲɛsin nin baara ninnu de ma i k'anw to ɲɔgɔn na yan nin de bɛ to i kɔ mɔgɔw mago bɛ ninnu de la tiɲɛ don nin ye sanu ye nin ye dugujukɔrɔ nafa o bɛ bɔ ka ban nka a ye yiriwali sira tɔw bɛɛ ta ka kɛ n'an ka sɔrɔfɛnw ye jamana kɔnɔna na yan n'Ala sɔnna ma an b'an sago sɔrɔ Keba président tɛ taa dugu si la n'a ni dugu maakɔrɔw ma ɲɔgɔn ye n'a ni kabilatigiw ma ɲɔgɔn ye n'a ni diinɛtigiw ma ɲɔgɔn ye wa Bugunikaw fana fɛ yen inauguration banna yɔrɔ min ani Buguni maabaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn ya waleya in sen fɛ min ye Asimi ye a y'a da don Ngulamina lithium bɔyɔrɔ in nafa min b'a la a y'o ɲɛfɔ baara in bɛ tali kɛ hukumu min kɔnɔna na n'o ye yiriwali ye ka taa se dugukolo in bɛɛ lajɛlen ma Buguni n'a lamini mara bɛɛ lajɛlen bɛna nafa min sɔrɔ ni usine sigili la maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka nafa a y'o ɲɛfɔ u ye i n'a fɔ a yɛrɛ bɔra cogo min na sisan k'a lakali a ko ko an ka Ala fo ka Ala barikada sabula lithium ale ye dugujukɔrɔ nafa ye min tɛ diɲɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen bolo jamana minnu bɛ yen bi n'olu n'a b'olu bolo anw filɛ nin ye ka min sɔrɔ nin ye nin barika ka bon kosɛbɛ wa ko fana ko min ye dugujukɔrɔ nafa in ye Keba a lanali an ka jamana a labaarali an ka jamana kɔnɔ jamana ye sariya sugara minnu sigi an ka dugujukɔrɔ nafaw k'o la a y'o ɲɛfɔ maabaw ye ani Buguni dugulenw ye ko a bɛ tali kɛ o kɔdi kan n'o ye kɔdi minier kura ye ani a sigida la ni sigida baarakɛlaw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ ani dugudenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na Asimi ko ni Ala sɔnna k'a y'a ɲini a ka ministre fɛ k'u cɛsiri k'u jija fɛn dɔ ye usine sigilen nka dugudenw ka hakɛ o bɛ a la a ye dugawudon ɲini Buguni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen fɛ Buguni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen fɛ Buguni diinɛtigiw bɛɛ lajɛlen fɛ faso ka baarakɛla minnu bɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna na k'u cɛsiri k'u jija baara min daminɛtɔ filɛ nin ye u fɛ yen a ka kɛ misali ye yaasa a ɲɔgɔnna wɛrɛw mana sigi yɔrɔ wɛrɛ la bɛɛ k'a fɔ ko Buguni ta o kɛra tare ye ale tilalen kuma na gouverneur n'o ye Usmani wele ale kuma ta général de brigade a ye foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ye baaraba minnu bila sen kan Bugunikaw fɛ yen kan min bɛ yen n'o o ye 82e régiment de blindés kan in o kan ka sigi yen Cakadugu Jalakɔrɔkaw ka centre solaire kan ka sigi min ye jibondenw caman ye o bɛ sigi ka taa fara sa banaw bɛ furakɛlaw furaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a y'a yira sa fana k'a fɔ ko jɔlibaw bɛ sen na i n'a fɔ Buguni misiriba o kan ka jɔ
min ye gouverneur yɛrɛ jabala ye o fana kan ka jɔ buguninkaw fɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye baara minnu bɛ maaw nisɔndiya kosɛbɛ dugudenw ka lafiya bɛ sɔrɔ a la ko nka ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la keba k'a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ k'a ka hakili to sira la sira min n'o ye Buguni Garalo ye ka taa Côte d'Ivoire frontière la keba Buguni Garalo ni nin sira in dilanna a Côte d'Ivoire taa ka nɔgɔn ni sira bɛɛ ye i b'a dɔn n'i ye Buguni Garalo kɛ ka tɛmɛ Manankɔrɔ la i bɛ taa yɔrɔ min ya o jene Cikɛnijaw ka dugu n'i sera ye kilomɛtiri 900 o de bɛ k'i ni Abidjan dugukɔnɔna cɛ a bɛɛ lajɛlen ye goudron ye donc n'i ye Buguni Garalo in ye comme Garalo yɛrɛ ye ne yɛrɛ tan ko il est couché de moi wa n t'a dɔn mun ale bɛ Italie a fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a fana fo yan bɛɛ n'a ka ko faamuya cogo don faso kɔni kanu b'a la wa a bɛ fɛ fana jamanadenw ka baara kɛ ka sɛbɛ kɛ u bɛ se cogo min na ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye an b'a fo a kɔni bɛ Garalo ko sira la wa Buguni gouverneur ale fana y'a ɲini jamanakuntigi fɛ ko yaasa an ka Côte d'Ivoire taga ka surunya Buguni Garalo an k'o dilan ka tɛmɛ Manankɔrɔ fɛ yaasa min ye sira in tɛ bi sira ye dɛ i b'a dɔn mɔgɔ min ka fiyefu belebeleba ye yen yɔrɔ ya Blaise Sangare tɛ gosi ye dɛ ni Garalo jaabi mana kala t'a la Buguni kana fɔ i gagné dɛ min ye gouverneur ye a ye Garalo sirako kuma fɔ jamanakuntigi ye a ma dan o ma koyi min ye ko ndolati tɛrɛ min bɛ n'o ye Musa Jakite ye ko k'o fana lajɛ o fana bɛ se ka kɛ kurakurani ye cogo min ko nin baaraba minnu filɛ nin n'olu sera ka sigi sen kan ka kɛ ni nafa min bɛna na sɔrɔ lithium na ko min ye Buguni kɔni ye ko a n'a yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ i n'a fɔ jamana tɔw la baaraba minnu bɛ ka jamana fan tɔw la baaraba minnu bɛ ka kɛ a ye général d'armée Asimi fo o kɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan bi yaasa ka se ka dugujukɔrɔ nafaw k'olu don ba la jamana ka hakɛ ka se ka sɔrɔ a la dugudenw ka lafiya sɔrɔ a la kɛnyɛrɛye tigilama olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la keba nin ye Buguni ye an bɛ bɔ yen sisan sa an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Burukinakaw fɛ yen nin kalo in tile 16 olu ka tomati dilayɔrɔ o dayɛlɛla tomati dilayɔrɔ min dayɛlɛlen filɛ nin ye ko wa k'a dayɛlɛlen no an fanfɛ jamana tomatiw bɛɛ han keba o kɔrɔ tɛ sa n'anw ye tomati sɛnɛ an ka taa d'u ma olu k'a don nbalan kɔnɔna na min ye IS jamanaw ye Mali Burkina Faso Niger k'u bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin tomati dilayɔrɔ in na tomati dilayɔrɔ in sa ko a kɔni fɛn fɔlɔ ye mun ye i ka kɛ IS den ye yaasa i ka se ka baara sɔrɔ a la a wulikajɔ n'a cɛsiriw bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ yaasa min ye Burukinakaw ye olu ka ni yɛrɛ ka nin ye filanan de y'u bolo tomati usine filanan de ye nin ye Burukinakaw fɛ min sigira sen kan furancɛla fanga ale ka hukumu kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen keba min y'u ka san musaka ye ale kɔni bɔra ka bin dɛ sefa wari miliyari 600 ni kɔ ba 600 ni kɔ a bɛ bɛn o de ma u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛmali kɔni caman donna na kuma tɛ u ka calatigɛ jakulu n'o ye institution ye olu ka musaka olu dɔgɔyara kosɛbɛ a la belebeleba 3 o ye jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ minisiri ɲɛma n'o ye premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ ka taa fara wasabulon kɔnɔna ka sa k'u ye dɔ kɔni bɔ nin bɛɛ lajɛlen na yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na Burukinakaw fɛ hali bi bamanciwale ni wale kaba maa 100 ni kɔ kɔni u y'olu bɔnɛ u ni na min ye wulikajɔ ninnu senfɛ sa o kɛr'u ka dugu faamu na n'o ye mun ye mun yɛrɛ ale bɛ kɔrɔn ani kɛɲɛkan fan fɛ Burukinakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu filɛ nin maa 102 de kun don u kun wulila k'u kunda olu kan nka o tɛ min kalama sisan baaraw cogoyaw yɛlɛmana dugu min yɛrɛ bɛ yen fana n'o ye Bamakɔ kɔnɔna de la sa waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye RDC ale ni Rwanda olu bɛnnen tɛ keba Angola jamanakuntigi ale kun ye Félix Tshisekedi wele ani Paul Kagame ko yaasa u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale fɛ yen Luanda min ye kunungo kari ye k'u fila si ma se dɛ nka Angolakaw ka ɲɛmaa ko olu bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se ka ko in labɛn u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ye a kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na Faransikaw ye premier ministre kura sɔrɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ban waati u ka jamanakuntigi a y'i ɲɛsin politiki mafalenba dɔ ma u yɛrɛ fɛ n'o ye François Bayrou ye Bayrou ale kɔni taara jamanakuntigi kalata la u fɛ siɲɛ 3 politiki ŋana don wa a dɔnnen don kosɛbɛ nka nin waati in na sa a yera k'a fɔ ko maa min kun don a tun bɛ gouvernement fɔlɔ la kabini Macron nana a ye Macron sigiyɔrɔma don kosɛbɛ nin tɛna kɛ Macron ale ka premier ministre 4nan ye sa wa
ayiwa kabini a sigira avril kalo san 2022 nin y'a ka premier ministre naaninan ye faransikaw fɛ u ka faama sigiyɔrɔ n'o o y'u ka kuluba ye Élysée Keba ko dɔ ye mugu ta ka ci ye dɛ gɔlɛ n'o ye Mortier ye k'o y'o kunkanɲɛ 2 kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen birisi basara la nka ko maa 2 minɛna maa 2 min ye siganama ye olu kɔni minɛna CEDEAO ka lajɛ ko a senfɛ Abujakaw fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛra fɛn ye fɛn min y'a to CEDEAO maaw u ye miiri ni tasibila kɛ ka ɲɛsin Mali Burkina Niger ma kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka na ni nɔgɔya ye u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya sigi u ni jamana ninnu cɛ cogo min na sa kalo 6 dira o baaraw ka se ka sigi sen kan Corée du Sud olu ka wasabulon u ye jamanakuntigi gɛn ka bɔ yen dɛ Keba u ka jamanakuntigi n'o ye Yoon Sung Yeol ye u ye ale bɔ fanga la pewu ko sabula nin waati in na baara mun tun bɛ ale bolo o baaraw man ɲi dugudenw diminen don a kɔrɔ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ tun y'a yira ko ni wasabulon kɔni y'a bin wa ko ale b'u ka dugu yɛrɛ bila pewu ka taa wasaden 200 olu y'a yira sa k'a fɔ k'a ka taa ka bɔ yen min ye motion de censure na 84 olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu tɛ o fɛ sababe olu yɛrɛ minɛ nka min ye jamanadenw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na jamanakuntigi a bɛ se ka taa koyi sabula baara mun tun b'a bolo a ma se ka fosi kɛ ka ɲɛ a la Algérie ni Faransi ko bɛnbaliya kɔni ko a gannen do ye dɛ nin waati in na Algérie ale siganama dɔw minɛ n'o ye Faransi ka renseignement maaw ye ko olu tun b'a fɛ ka